an balma lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw ko ɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mali la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Jeje Sare la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan dɔ yɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni lasegutɔ ma bi alamisa ye alamisa min n'a bɛnnen bɛ nazarasan kalo 2nan février kalo don bi o tile 24 ye ka bɛn 2022 san ma farafinkalo min n'i y'a sɔrɔ arajaba kalo ye an b'a ladan k'a fɔ bi o tile 22 ye jate la san kalo 7nan don hijira san 1443 san don dugawu de bɛ kɛ Ala ka ɲɛ ka d'an ma bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ k'aw ladan k'a fɔ tuma min na an ka jamana ma ɲɛmɔgɔ ni France jamana bɛ fɔ ɲɔgɔn la waati min na k'a fɔ ko France jamana ka taa ka bɔ an ka jamana kɔnɔ na o waati kelen kɔnɔ na Sénégalikaw y'a yira k'a fɔ k'olu ka kɛlɛkɛcɛ maa 800 kɔ bɛna don an ka jamana kɔnɔ na kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la an sɔngɔkaw fɛ wulikajɔ kɛra tarata don min ye olu ka kɛnɛyaso ye moto taxi min bɛ yen wulikajɔ kɛba dɔw taara o nɔfɛ marifatigi dɔw ka taa n'o ye kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ na dɔgɔ furancɛ tɛmɛnen na wulikajɔ kun kɛra ka taa ni balo dɔw ye faba yɔrɔ la o kɔfɛ balo min tun n'o tun ye ɲanjilakaw ta ye ko kunungo Mali sɔrɔsiw ani Risilakaw olu farala ɲɔgɔn kan o balo kɔni ka se ka ta a bɛ se ka taa ɲancɛla cogo jumɛn de la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ka taa se bi min ye ka dɔn k'a fɔ yɛrɛwolotɔn olu ka maa minnu minɛ tun bɛ ko bolo bɔra olu kan na kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛ ka kunnafoni kumaba ye ka fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara lasɔn balokɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali Ala ka ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a ladan k'a fɔ min y'an ka sɔrɔsilakaw olu ka i ka dɔn k'a fɔ kunnafoni so kɛrɛnkɛrɛnnen na Juripa olu ye kunnafonilaw ni ka ɲɛfɔli k'u ye k'a yɛrɛ k'a fɔ wulikajɔ min bɛ sen na bi jamana lakanabaaw fɛ k'o tɛ dogo la dɛ o wulikajɔ sen fɛ dɔgɔ furancɛ in kɔnɔ na k'u y'u tɛgɛ da i ka dɔn k'a fɔ waleyajugu kɛbaa caman kan ka tila ka dankari dɔw la ka se ka fɛɛrɛ balalen tigɛ jamana in bɛ se ka segin a minɛ kɔnɔ na cogo min na k'o baara b'u fɛ cɛsiri ni wulikajɔ min b'u fɛ a da ma dogow la maa caman ka fɔ la bi ni kuma minnu bɛ ka fɔ k'i ka dɔn ko nin ye sababa de Mali kɔnɔ na n'i ye jateminɛ bi lakanabaaw k'u bɛ wulikajɔ la fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ jamana ka basigi lafiya bɛ se ka sabati cogo min na an bɛ dugawu kɛ a bɛ ka fɔ cogo min na yarabi Ala k'a bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra yen an b'a ladan k'a fɔ Sénégal jamana olu y'a yira k'a fɔ k'olu bɛna sɔrɔsi 850 k'o bila MINUSMA ka bolo kan minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ u kan ka na an ka jamana kɔnɔ na basigi lafiya kama gɛlɛya minnu bɛ bi ni fasodenw bɛ ka kule n'a ye ka se ka na fura ɲini an ka gɛlɛya la k'o y'a kunba de an bɛ dugawu kɛ a bɛ ka fɔ cogo min na yarabi Ala fɛn min da kɛra an ka jamana na Ala k'a bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra yen an b'a ladan k'a fɔ CEDEAO ye gɛrɛntɛ min sigi an ka jamana kan a gɛrɛntɛ kɔni a kelen bɛ dɔw de bolo kuma min na fasoden bɛɛ lajɛlen kan ka se ka wulikajɔ kɛ ni ka kɛ nɔgɔya da ye k'o kɔni kelen bɛ gɛlɛya sababu de ye dɔw fɛ ko banaba marabolo kɔnɔ na bi kunnafoni na ko sukaro kilo 1 ko 140 yɔrɔ dɔw la wa suman malo ni ɲɔ kɔni k'i tɛ se ka olu da yɛrɛ fɔ k'a sɔrɔ kɛ gɛlɛya ye ko ni wulikajɔ ma kɛ hali bi ka se ka nin bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ k'a ko sigi sen kan k'a dɔ bɛ dɔ la jamana kɔni k'a kun bɛ taa gɛlɛya ka da an bɛ dugawu kɛ an ka jamana gɛlɛya a bɛ ban cogo cogo yarabi Ala k'an ka jamana ni ka gɛlɛya ban n'an bɔra yen an b'a ladan k'a fɔ an sɔngɔkaw fɛ yen wulikajɔ kɛbaa dɔw olu taara i ka dɔn k'a fɔ kɛnɛyaso kɔnɔ na moto taxi min bɛ yen n'o bɛ komi i n'a fɔ ambulance nɔnna bila marifatigi dɔw ka taa ni marifa ye ka taa ka to ndaraki ka taa n'o ye tarata don maa caman ka fɔ la ko an sɔngɔ n'a lamɛnni kɔnɔ na bi ko nin wulikajɔ kɛba ninnu an b'a ladan k'a fɔ u tɛ dogo la dɛ u bɛ se ka wulikajɔ kɛ sanga ni waati bɛɛ kɔnɔ ka dankari sigida la k'o y'u ka kɛta de ye ko ni wulikajɔ ma kɛ ka se ka fu siri n'u ka dan na k'u bɛ jamana bila basigibaliya min bɛ yen bi ka se ka jamana bila o minɛ kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ minnu bɛ nin kɛ Ala ka fura bɔ a kelen ka bala yɛrɛ ka woro ɲima basigi lafiya bɛ se ka don an ka jamana kɔnɔ cogo min na n'an bɔra yen an b'a ladan k'a fɔ bi lakanabaaw bɛ wulikajɔ la jamana fan caman fɛ min ye Tapital Pulaku olu ka cɛbon bɛ Mopti kɔnɔna na n'i y'a sɔrɔ u bɛ tali kɛ Ousmane Diko la ale ko baaraw kɔni k'u tulo b'a la cogo min na hali bi ko dɔ ka fara kɛtaw kan a ye kuma min fɔ an ka lamɛn. Ayiwa an bɛ dugawu kɛ a bɛ ka fɔ cogo min na Ala ka a kɛ o cogo la n bɛ se ka mun fɔ o y'o ye n'o tɛ kɔni an kɔni ka yeta ni an ka faamu na lakanabaliya kɔnɔ taa ka segin baliya nɔgɔya la o kɔni o b'a nɔ na fɔlɔ yɛlɛmaba ma kɛ o kan hali sisan sigi ka kumaw olu ka caya fɔ ka bɛnw ka ɲini halisa o kɔfɛ jamana ɲɛmɔgɔw fɛnɛ u ka baara kɛ u kana kuma bila baara ɲɛfɛ i n'a fɔ an b'a ye bɔlɔlɔw kan fɛn dɔw bɛ yen tiɲɛ yɛrɛ la olu ka nɔgɔn nka o dan ye bɔlɔlɔ sanfɛlaw ye ayiwa u ka o baara cogo ni yɛlɛma dɔɔni wa halisa u kana saliya wa u kana siran
anw b'u nɔfɛ fɛn fɛn de jamana ni ɲɛtaga ye fɛn fɛn de sigi ka fɔ ye fɛn fɛn de lakana la natili ye anw bi yen o kama n'o ye plateforme Sauvons la région de Mopti ani Jeunesse Capital pour la Paix mun kɛra dɔgɔdenw na Burkina ni Koro cɛ an fɛnɛ y'a mɛn nka o yɔrɔ dɔrɔn tɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛ yen nɔ dɛ an bɛ se k'a fɔ Mopti région bɛɛ a bɛ o cogo la a ka nɔgɔn yɔrɔ dɔw la ka tɛmɛ yɔrɔ dɔw kan accord dɔw fɛnɛ signera o banbanci walew yɛrɛ fɛ ani dugumɔgɔw cɛ an bɛ se ka mun fɔ faamaw ye u ka o yɔrɔ ninnu dɛmɛ fɔ ka bɛnw ka se ka kɛ fɛn bɛɛ fɛnɛ tɛ se ka ɲɛnabɔ ni marifa ye a dɔw ye wajibi fa ka kɛ sigi ka fɔ ye o n'a ɲɔgɔnna caman u k'u sɛbɛntiya sigi ka fɔ ninnu kan n'ala sɔnna an fɛnɛ se ye mun ye an b'o kɛ n'o ye u dɛmɛli ye n'o ye ka sira bɔ ye n'o ye kunnafoni o n'a ɲɔgɔnnaw ye o kɔfɛ an bɛ dugawu kɛ ala ka jamana basigi an bɛ dugawu kɛ ala ka jamana basigi jamana ka bila basigi bene kɔrɔ Usman Digo y'a fɔ cogo min na an ka jamana ka basigi n'an bɔra ye min ye ka dɔ ka fɔ cheminot kɛrɛnkɛrɛnnenya terrain sira o min ye ka dɔ ka fɔ terrain bolili tani kɛ segi kayikaw fɛ u kun kɛlen bɛ dɛmɛ ba ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ tigɛra ko furancɛla fanga ma ɲɛmaw wulikajɔ bɛ sen na ni ala sɔnna ma k'u bɛna baara kɔni hakilila ɲuman bɛ yen ka se ka bila sen kan yaasa k'o pɛrɛtigɛ d'a ma kayika dɔw b'u ka nisɔn yira o baaraw la an k'u lamɛn. mais nin transition kɔni ko ala barika la u ti taa ka sɔrɔ terrain ma wuli an kɔni dalen b'a la k'a bɛ wuli bali baara bɛ ka taga cogo min na o de kama an ko tɛ k'an dalen b'a la bali sani kana terrain garidaw peinture sira baarali de ka gɛlɛn terrain nɛgɛkuru de don a bɛ boli sira min kan n'o baara daminɛna o de y'an da la donc n'a fɔra anw ye wɔrɔ k'o terrain bɛ wuli an b'a fɔ dɔrɔn an bɛ barika da ala ye hali n'an m'a ye fɔlɔ a mɛnlen an tulo la an b'a fɔ ala y'a barika u bɛ ka tɔn ni rayi niveau dɔ bɛ k'olu labɛn ensuite ne ye terrain kunkolo fana ye kunkolo kelen dilannen don n'o ye 2205 ye an b'o kalama kunkolo filanan fana u bɛ min kan n'o ye 2207 an b'o ko fana kalama an tɛ se ka risque ta ko kuma sugu in fɔ parce que kɔrɔlen caman bɛ yen quoi wala layidu taara an ye terrain kunkolow ye mais o kɔfɛ a ma nɔ bɔ donc a ka di anw ye kɔni terrain ka wuli cɛsiri bɛ sen na. Donc nous suivons la situation. bɛɛ sɔrɔ muso caman bɛ yen se t'u ye o bɛna garida de la ka na feereli kɛ ni terrain jɔra don o muso bɛ ka sɔrɔ kɛ ka fu ye caman fɛnɛ bɛ yen nɔ o bɛna terrain kunbɛn ka yi yan nɔ ka na nafɛnw ta ka na légumes ta ka taa feere sugu la terrain jɔli yɛrɛ de kɛra magosa ye jamana yɛrɛ de kɔnɔ mɔgɔ o mɔgɔ n'a bɛ terrain sira fɛ terrain jɔli kɛra an bɛɛ bolo magosa ye. an balona ka fɔ ni tun ye kayikaw ka yan fɔra cogo min na terrain n'a bɛ ɲɛta lase an ka jamana ma kumakan minnu bɛ sen na ala k'u bila sababa minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye min ye ka dɔ ka fɔ yɛrɛwolotɔn ye o tɔnden dɔw minɛnen tun bɛ ni golu ka kasoladen ko bolo bɔra olu kan na o min kɛra an b'a lɔn ka fɔ yɛrɛwolotɔn y'u ka nisɔnya yira senfɛ Ben le Cerveau ale ye kuma ta ale ko ale b'a tɛgɛ ŋɔni ɲɛsin fɛn min ma bi jamana ɲɛta la ko fɔ kiiri tigilamaw ko jamana kiiri ka kɛ kiiri min bɛ n'a bɛ bila diɲɛ minɛ kɔnɔ Adama Jara Ben le Cerveau ye kuma min fɔ o filɛ. Ka tigɛrɛ fɔ peuple malien kun o don le 19 an ye wele bila le 18 en 24 heures maliens bɔra des dizaines de milliers. Il faut que ka kɛ yɛrɛwolo de pour que ka se k'o baara kɛ o kama an ka tigɛrɛ fɔ bɛɛ kun peuple malien kun ye wulikajɔ min kɛ ka ɲɛsin le 19 o foli kɛlen kɔ Mali faso jama ye yɛrɛwolo tɔgɔ la an b'an da don an balima minnu kun minɛna n'o ye le camarade solide Pape Diallo ani le camarade infatigable Adama Diko olu ka minɛli min kun kɛra n'u kana bilala bi an bɛ fɛ aw ka tigɛrɛ ba fɔ Mali justice ye ka kɛɲɛ ni u ka kanabila min kɛra bi mɔgɔw k'a dɔn ko yɛrɛwolo bɛ i b'a fɔ ɲɔkisɛ de kɔ yɔrɔ n'i bɛ fɛ ka fɛn tɔw kɛlɛ ka fiɲɛ tigɛ u la k'u faga i b'olu bila dugu jukɔrɔ i b'u faga mais n'i ye ɲɔkisɛ bila dugu jukɔrɔ ale bɛ falen de o le kɛ i k'a faga a bɛ falen de donc yɛrɛwolo bɛ i b'a fɔ ɲɔkisɛ la où i bɛ yɛrɛwolo bila dugu jukɔrɔ k'i bɛ fiɲɛ tigɛ a la e bolo k'i bɛ k'a kɛlɛ au contraire i bɛ k'a dɛmɛ de donc o de kama moral min bɛ camarades la ne tun bɛ fɛ u ka bɔ bi ka na nin kɛnɛ kan aw yɛrɛ k'u ka moral ye quoi combien ils sont contents ils sont heureux d'avoir été incarcérés comme Modibo Keïta a été incarcéré pour la patrie. Kuma da tugu fɛn wɛrɛ la f'u ko an bɛ an faso kuma bɔ bamananw ko den bɛ bi a ta b'a bolo o bɛ se ka kɛ o nka n'i da tugura fasoko la o ye fitinin de ye sacrifice la quoi du moment que an balima dɔw de bɛ ka sa pour que Mali ka jɔ wa anw yɛrɛ faralen ɲɔgɔn kan an ko an pɛrɛnnen don k'an ni de di Mali bɛ guerre min kɔnɔ guerre ka se ka ban cogo min malidenw ka lafiya k'u ka hɛrɛ cɛya k'u ka tɔɔrɔ dɔgɔya donc o kama o wulikajɔ la an pɛrɛnnen don a bɛɛ kama madama n'an ka laɲini bɛ se ka sabati cogoya min na bi fɛn min kɔngɔ bɛ malidenw na kosɛbɛ walayi kiri kɔngɔ don jamana o jamana n'i ko k'i mago bɛ état de droit la
pour que bɛn ni kɛlɛya ka sabati basigi kana jamana kɔnɔ il faut que sariya kiri ka lakile jo sariyaw olu ka lakɔlɔsi donc an bɛ ministre de la justice wele n'o ye Kasoge nous suivons désormais tous les dossiers de justice fɛn o fɛn bɛ kiri bunakun kan si la justice est rendue au nom du peuple Yɛrɛwolo fait partie du peuple pour ne pas dire que Yɛrɛwolo c'est le peuple donc o kama an b'a bɛɛ suit wallahi an b'a bɛɛ suit fɛn o fɛn corruption ye fɛn o fɛn bingali ye a bɛ kusi o kusi kan donc o baara de b'an bolo ka wele da bɛɛ kan bin kɛlen bɛ mɔgɔ o mɔgɔ kan sariya sira fɛ i ka hakɛ sira fɛ k'i ka se Yɛrɛwolo ma joona an ka kɛlɛ ta k'a kɛ faso jama ka kɛlɛ ye cogo min na i bɛ se ka bila i ka hakɛ kɔnɔ an y'a fanga naani fɛn o fɛn lagosi parce que dansago de tun bɛ kɛ fantanw kan minnu bolo ka jan olu de ta ye tiɲɛ ye minnu bɛ yen ni Ala ma jɔyɔrɔba d'u ma wari t'olu bolo ka kiri san mɔgɔ t'olu bolo minnu bolo ka jan o tigiw bin bɛ k'olu ka k'olu daraki hakɛ bonyana diɲɛ jamana o jamana kɔnɔ a ka gɛlɛ o jamana kɔnɔ basigi ka sabati. An balana ka fɔ ni tun ye Adama Jara bɛn kan ye a fɔra cogo min na jamana in kɔnɔ na basigi lafiya bɛna sira o sira fɛ Ala ka jamana in bolo minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye min ka dɔ ka fɔ maa minnu bɛ n'olu ye maa colonw ye Falajɛ garabali kɔnɔ na ni tasuma kasara ye olu sɔrɔ tasuma kasara sen fɛ min ye wulikajɔ ye min kɛra digiya so fɛ ka taa dɛmɛ ta ni ka ɲɛ suma o baaraw kɛra kunungo kɛnɛ kan baara in yɛrɛ kɛra cogo jumɛn de la an ka digiya so mɔgɔw an k'u yɛrɛ lamɛn. Keita Mariam association jigiya so ye jɛkulu min dɛmɛ lase dɛsɛbagatɔw ma ani se tɛ mɔgɔ minnu ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la depuis 2012 kɛlɛ min binna an ka dugu kan a ye déplacé caman causé donc an y'a décidé jigiya so la ka activitéw kɛ ka ɲɛsin personnes déplacées ma notamment minnu sigilen bɛ Bamako kɔnɔ yan ani Segu donc an bɛ intervenu kan de déplacé caman na notamment an bɛ kan mun na yan bi n'o ye Falajɛ garabali ye site de déplacé mbé donc an bɛ intervenu yan an bɛ intervenu Jatula an bɛ intervenu cité UNICEF fanana ani Senu Zantigibugu donc cité kan de déplacé fɛn fɛn bɛ yen Bamako kɔnɔ yan ani Segu an y'a daminɛ kɔsa in na an bɛ ba dɛmɛ lase ka to o mɔgɔw ma n ye constat mun kɛ tasuma wulilen kelen ka welewele kan na s'an ma an selen kɛnɛ kan an gɛrɛlu la an y'a ye k'a fɔ tasuma ye tiɲɛni caman kɛ a ye tiɲɛni caman kɛ parce que u siyɔrɔw o caman jenina u ka minɛnw jenina u ka finiw jenina u ka tobilikɛminɛnw ani u mago bɛ jɔ minɛnw min na quotidien na olu bɛɛ jenina donc mais alhamdulilayi tasuma ye jenini kɛ mais n'i ma kari a ko la donc du coup an bɛ Ala fo k'Ala waleɲuman dɔn o la donc tiɲɛni danna matériel ma u mago bɛ jɔ minɛn minnu na dans le quotidien an y'a ye k'a fɔ finiko b'u la gouvernement ye dɛbɛ ni birifini dɔw bila ka na d'u ma donc u sira yan yɔrɔ la an bɛ donc an y'a ye k'a fɔ u ka finiw bɛɛ jenina donc bi ne ni n ka membre-denw an bɛɛ lajɛlen an y'a décidé ka na ka dɛmɛ lase u ma ka na finiw d'u ma ka samara d'u ma ka birifini d'u ma ani ka natu d'u ma walasa u bɛ se k'u yɛrɛ dɛmɛ cogo min na nin moment in kunkurunin kɔnɔna na yanni gouvernement yɛrɛ ka dɛmɛ belebeleba ka se u ma donc an y'a décidé o la an bɛ k'o remise de kɛ yan bi ani an ka médecins fana na ani ka fura d'u ma fu fana an ye activité caman kɛ ni déplacé minnu sigilen bɛ garabali la yan an bɛ ni consultation ɲɔgɔnnaw kɛ tuma damadɔniw la an bɛ u furakɛ an bɛ dumuniw d'u ma an bɛ ɲɔ ni fɛnw d'u ma an bɛ na ni partenaires fana ye minnu fana bɛ dɛmɛ lase u ma ni kayi kɔnɔ yan donc an ka wale ye vraiment ka dɔw jigi kɔrɔ u mago bɛ minnu na tuma min na ka u dɛmɛ walasa o bɛ se ka nɔgɔya u bolo cogo min na. An bɛ dugawu kɛ yarabi Ala ka ɲɔgɔn hakilila caya maa minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ u ye dɛmɛ sɔrɔ dɔw b'u ka sira di an ka dɔ lamɛn. No jigiya so ale ta min an dɛmɛni an kɔni tɛ se ka jate sanfɛ hali samiya fɛ ale de bina n'a ye bɔgɔ ka yɔrɔnin k'a la pour que si kana an tɔɔrɔ a b'i bari fara ɲɔgɔn na ka di an ma balo a bɛ di an ma fɛn o fɛn min bɛ an ka mako sera a la a bɛ di an ma tiɲɛ ka fisa bon gouvernement bɛ di cogo min na ani partenaire ninnu an kɔni min bɛ ka ca jigiya so de an n'a fini caman bon fini foyi tɛ an bolo ni fɛn tɛ e bolo mɔgɔ min bɛ ka di e ma o kɔni mako bɛ ɲa fo ka tɛmɛ dama na ani cɛ Ala ki sara Ala ki caman bila nɔ na. Ala ko dugaw minɛ maa dɛmɛnenw minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ n'olu ye dɛmɛ sɔrɔ ni cɛ olu ka ye a fɔra cogo min na Ala ka nin ɲɔgɔnna caya sango gɛlɛya an bɛ se ka bɔ o kɔnɔ cogo min na hali bi Falajɛ garabali ye jenini min kɛ kɔrɔfɔ dɔw la dɔw y'a yɛrɛ k'a fɔ ko maramafɛn dɔw tun bɛ yen k'a sɔrɔ jamana ɲɛmaaw ye wulikajɔw kɛ o bɛɛ kɔfɛ ka taa o sɛgɛsɛgɛliw kɛ ko foyi ma ye nin bɛɛ lajɛlen la kulu min bɛ n'i y'a sɔrɔ ka baara ɲɛsinnen bɛ
u ka kɔlɔsiliw n'u ka dɛmɛɲɔgɔnyaw ma o kulu ɲɛma b'an bolo nin waati na nɛgɛ ka Amadu Jalo jɔnni n tɔgɔ Amadu Jalo mɔgɔ caman bɛ n wele Jalo Kucala an ka tɔn bɛ min a ko Pinal Pulaku ne de ka kuma lasela ye tɔn in ɲɛsin bɛ min ma o ye ka an balimaw dɛmɛ minnu bɔra yɔrɔ wɛrɛw la ka n'a sigi i b'a fɔ ko déplacé n'a ɲɔgɔnnaw ka denmisɛnninw dɛmɛ kalan na. Amadu Jalo ndɛnɛ sufɛla fɛ ni ka dugujɛ tarata la tasuma ye déplacé n'u sigilen bɛ Falajɛ Garabali kɔnɔ na tasuma y'u sɔrɔ aw minnu ye u ka kulu ɲɛmɔgɔw ye aw y'a bila minɛ jumɛn kɔnɔ. Kulibali an bɛ fo ni Ala ye fɛn min kɛ o de ka ɲi min ye Falajɛ Garabali ye an balimaw gɛlɛya ye minnu sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnna ka bɔ Mali camancɛ yan fan fɛ i b'a fɔ komi Mopti olu caman ye nani sigi Falajɛ olu kun sigilen bɛ yen Ala y'a kɛ salon tasuma kun ye yɔrɔ minɛ yɔrɔ kun jenna o kɛla salon a ɲinan fana latigɛ kɛla tasuma fana yɔrɔ minɛ ɲinan fana mɔgɔ caman ka minɛnw tiɲɛna baganw nafolo tiɲɛna an bɛ Ala tanu yɔrɔ min na o ni kelen kɔni ma bɔ la. O cɛnni min kɛra kunnafoniw na dɔw y'a yira k'a fɔ yɔrɔ jenini min kɛra k'a sababu bɔra ko marifakisɛw walima ko maramafɛnw tun bɛ bugu dɔw kɔnɔ la yen nɔ o kuma minnu fɔra a ye jateminɛ jumɛn bolo o kan. Kulibali an bɛ fo k'i waleɲuman dɔn i y'a fɔ cogo min na mɔgɔ dɔw y'a kuma fɔ an kɔni an bɛ seere adamaden i bɛ kuma i ni Ala de cɛ an ye kunnafoni minnu sɔrɔ o bɛ ka minnu fɔ k'a fɔ de fɛn wɛrɛ de yela ye i b'a fɔ komi marifakisɛ o kuma ninnu tɛ tiɲɛ ye cɛn tɛ bi cɛn tɛ sini sabi mɔgɔ minnu nanen don foyi de t'u bolo ni dugu kɛra ninnu bɛ boli de kɛ ka dahirimɛ u bɛ se ka fɛn min don da ninnu bɛ nin bɔ min ka n'a don u bolila kɛlɛ de ɲɛ ka na yan aw bolola fɛn min ɲɛ ka na yan aw bɛ se ka nanu yan cogo di o kuma kɔni tɛ tiɲɛ ye i b'a dɔn diɲɛlatigɛ kow don ni ko kɔni kɛla jama kɛra mɔgɔw de bɛ se ka kumaw dɔ fɔ min bɛ dɔ fara futinɛ kan hali bi ka taa o de ka di dɔw ye ka fɔ jamana yɛrɛ ka basigi o man di dɔw ye hali dɔɔni ka sara kɛra yɔrɔ dɔ la dɔrɔn n'a fɔra ko marifakisɛ yela faamaw ka wuli ka ninnu furan ka bɔ yen wala u ka taa ka bɔ yen yɛrɛ o de ka di dɔw ye an bɛ jamana ɲɛmɔgɔw fo k'u waleɲuman dɔn nin ko in na sabi ko kɛlen minisiri min ɲɛsin bɛ sécurité ma a ye polisiw de bila ka na yɔrɔ bɛɛ lamini ka mɔgɔw dɛmɛ denmisɛnninw minnu tunna k'u bɛɛ lajɛlen dɛmɛ ka t'u fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ kelen an bɛ waati na komi sisan u bɛɛ filɛ nin ye kuru kelen kɔnɔ an ka faamaw an ka tiɲɛ fɔ u y'u dɛmɛ nin yɔrɔ in na kosɛbɛ ni kun mana yɛrɛ hali denmisɛnninw dɔw u ye man di nin bɛɛ kelen kɔfɛ mɔgɔw bɛ ka nafolo min bɔ ka t'u bila gɛrɛfɛ dɛ yanni i ka taa so kɔnɔ ka taa fɛn dɔ bɔ kana dɛ dɔw fana nana fana ta ka taa o yɔrɔ kelen de u bɛ ka kuma minnu fɔ ka fɔ tasuma de ko marifakisɛ de yela ye o kuma tɛ tiɲɛ ye o bɛ ka mankan minnu fɔ batiri de tun b'a yɔrɔ la faamaw tun b'a kɛnɛ kan olu taara u ye enquêtes kɛ ministre ye kuma in fɔ an bɛ da don nin kuma in na yɛrɛ ale kɔni y'a yira dɔrɔn Ala k'an ka tiɲɛ fɔ k'u kɔni kɛla de u se min ye u b'a kɛ ni Ala kira sɔnna ma ni ɲɔgɔnna kana se ka kɛ cogo min na adamaden n'i bɛ kuma fɔ a perewu ka sɔrɔ i bolo n'i ye kuma fɔ min tɛ tiɲɛ ye mɔgɔ bɛ se ka plainte k'i kan adamaden an ka kuma ɲuman fɔ jamana bɛ se ka basigi cogo min na an bɛɛ lajɛlen ka hamina ye o de ye ninnu fɛ nin ye déplacé de foyi t'u bolo Kulibali bi yɛrɛ walayi u bɛ ka dɛmɛ de ɲini kɛrɛnkɛrɛn an bɛ laseli kɛ ka ɲɛsin i ka arajo so in ma mɔgɔ n'i bɛ se ka dɛmɛ ta i ka taga ɲɛsin ninnu ma hali n'u e yɛrɛ wele e bɛ se ka bilu ɲɛ n'u ye ne yɛrɛ wele an bɛ se ka bilu ɲɛ ka taa an balima ninnu dɛmɛ denmisɛnninw ani musokɔrɔbaw siya bɛɛ ɲagaminen b'a yɔrɔ in na u k'a kɛ Ala kama u bɛ se ka ninnu dɛmɛ u bɛ se ka bɔ ni gɛlɛya in kan cogo min na ka e yɛrɛ fɔ Kulibali k'i waleɲuman dɔn kunnafoni di ma nɔgɔ bi baara min ka gɛlɛn ni baara bɛɛ lajɛlen ye o ye kunnafoni di de ye n'i ye kuma fɔ bi i b'a fɔ ni laɲini min ye mɔgɔ bɛ ni miiri ni kuma wɛrɛ ye an bɛ min fɔ jamanadenw ɲɛna ni kunnafoni fɔla arajo min y'a fɔ i bɛ se ka wuli ka so ma e fana ni droit b'i bolo o bɛ hakɛ d'i ma an kana kuma ta ni dusu ni fɛn wɛrɛ ye ne kɔni ne b'o de fɔ ka ɲɛsin jamanadenw ma ka kunnafoni dilaw bɛɛ lajɛlen fo. an balɔdan k'a fɔ ni tun Amadu Jalo Kucala bɛlɛli Amadu Kucala ni tun yɛlɛ ka ye a fɔra cogo min na a bɛ tan dɛ kunnafoni an bɛ yan bɛɛ de kama wa n'a fɔra k'i ye kunnafoni kelen di baara min n'an b'a la bɛɛ b'i ta fɔ wa bɛɛ b'i faamuya ka taa hakilila fɛ nka se bi masaramani ye tiɲɛw bɛ na n'an bɛ taa dɔɔni an bɛ fɛn min fɔ an y'a fɔ a ye yan an ye fɛn bɛɛ bila kan de ta layidu don an bɛ tiɲɛ sira kan hali n'a sɔrɔ ni maa m'o faamuya an ka baara y'o ye taa nin fɛ segin nin fɛ o t'anw fɛ yen dɛ kunnafoni kɔni nana ka jeli de a bɛ bɛn fɛn fɛn ma walima an ka sen bɔ a la o de don a y'a fɔ cogo min na kunnafoni di ka gɛlɛn dɛ i b'a di caman b'a faamuya ka taa ka sira fɛ nka Ala ɲɛ b'a la an b'a la ka baara kɛ cogo min na Ala k'an bila sababa minɛ kɔnɔ k'an ka jamana ni ka basigi n'an bɔra yen an balɔdan k'a fɔ min ye Orange Mali ale ni Malitel olu fara ɲɔgɔn kan syndicat k'a yira k'a fɔ min ye ka dɔn k'a fɔ gɛlɛya dɔw ye k'o b'u ka fu taara baarabila la sababuya la k'o sɔrɔ kɛ ko dɔw y'u wele bɔgɔ jeni kan k'a fɔ ko répondeur min bɛ yen n'o bɛ ka tigɛ mɔgɔw kunna k'a ni kɛlɛ man kan o sɛbɛn o ye baarabila min kɛ a ko bɛ cogo jumɛn de la kulu ninnu faralen ɲɔgɔn kan a syndicat n'o y'a lafasali tɔn ɲɛmaa ye Sanba Kulubali ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. Bon an kɔni ma min kɔni faamu nin bɛɛ la c'est comme jamana de la kari la quoi parce que jamana ka lasigiliden o de ye AMRTP foyi man ka kɛ n'i ma tɛmɛ olu fɛ telefɔni sira fɛ wa hali n'u filila contrôle bɛ se ka t'u fɛ dɛ ni ka sɔrɔ u ye jaabi min di n'u y'u da telefɔni so mɔgɔw de fɛnɛ kan oui
jamana contrôleur bɛ se ka tu ni ka sɔrɔ ka jugement ma kɛ ka ɲa an nana se o yɔrɔ de ma ka na se grève la sisan charia ye charia de anw tɛ charia juger parce que bɛɛ n'i ka kalan de don kiri kun fɔlɔ da jara anw na commune 3 la kun filanan da jara na commune 4 la nka charia kiri yɔrɔw fana bɛ ɲɔgɔn ɲɛ de u taara cour d'appel min na c'est normal u ka taa cour d'appel la o de fana bɛ tribunal fitininw sanfɛla la sisan comme an bɛ cour suprême de fana na parce que anw ye cassation demandé anw fana ye cassation demandé mais o bɛ temps de ta mankan min bɛ yen nɔ sisan dɔrɔn jaabi bɔra ka gɔrɔsi di ni yamaruya sɛbɛn min b'a jira k'a fɔ a gagnena wa min ka d'a ye a bɛ se ka t'o sira fɛ donc gɔrɔsi dilen olu ye anw ka compte y'a saisi o de ye compte ka a sɔgɔ wari tɛ don wa n'a tɛmɛn'o kan a bɛ se ka gogoro kɛ hali an ka bureau daw la mɔgɔ tɛ se ka don donc ko min don anw bɛ fɛ hali population yɛrɛ ka anw faamu k'a fɔ ko fitinin tɛ Mali yɛrɛ de bɛ danger la nin ko la parce que kɔlɔlɔ min bɛ nin na surtout syndicat ka wuli ka mankan kɛ télécom kɔnɔ nin y'a siɲɛ fɔlɔ de ni anw jo t'a la an b'an ka directeurw ɲangi parce que an b'u wuli k'u b'u place la mun na u ye baara kɛ baara min bɛ taa jamana contrôle la anw tɛ so ye anw ka baara man ka taa suyɛni kan mais ni min fɛnɛ k'a da jalen bɛ an na syndicat baara tɛ ko ka dɔ fara sara kan dɛ ka prime d'u ma k'an bila ka taa dugu la syndicat baara to ye i na ka mɛ ye syndicat ye i ye baarakɛla de ye fɔlɔ donc c'est pourquoi an wulila ka an jɔ k'a fɔ nin tɛ directeur yɛrɛ ka bɔ ye anw jɔyɔrɔ de ye nin ye syndicat 4 farala ɲɔgɔn kan et alhamdulilayi mɔgɔ caman de bɛ ka fɛn in faamu hali autorités caman de bɛ ka fɛn in faamu u bɛ ka an nisɔndiya kojugu a ko la an bɛ dugawu kɛ yarabi ala fɛn fɛn da ka d'an ka jamana kɔnɔna na ala ka kɛ ten n'an bɔra ye min ye sanu ko Mali sanu yɛrɛ k'a kɛlen bɛ bi e ka dɔn sanu kɔni a b'an ka jamana kɔnɔ o bɛ fɔ nka Mali ka jɔyɔrɔ foyi t'a ka sanu ko la kɔsabɛrɛ in na wulikajɔw bɛ sen na jɛkuluba min bɛ n'i y'a sɔrɔ u bɛ wulikajɔ la olu ye kunnafonidilaw fara ɲɔgɔn kan ni ka se ka ɲɛfɔli k'a ko kɔnɔna na Masa Kɔnɛ k'a ko bɛ cogo jumɛn la ko fɔ ka Mali sanu ko bɔ politique ko de la an ka lamɛn mais an y'a mun jateminɛ Mali sanu tɛ yelengu maliyɛnw ye a kun belebele fɔlɔ ye mun ye a kun belebele fɔlɔ ye administration ka continuité ta administration na ni mɔgɔ min nana parti mana na fanga la o b'a ka mɔgɔ la na ministère la n'o ka mɔgɔ la ministère mɔgɔ bɛ falen donc ni dun y'o kɛ sanu dun n'i bɛ fɛ k'a koron k'a dɔn an ka sanu nafolo bɛ taa mais sanu bɛ fɛn cogo fo dɔnni dɔ de ka k'i la mɔgɔ dɔnni t'i la i se ka sanu bɔlaw ka sanu contrôle bolo bon a dɔnni bɛ min na o bɛ bɔ yen politique bɛ nana ka politicien dɔ de ye o politicien mana na n'o kan ka bila a place la o fana mana taa min minɛ peut-être o bɛna dɔ di min y'ale élu ma fɛn an kɔni t'o dɔn mais o de kama u ko mɔgɔ ko de bɛ Mali la mɔgɔ min maîtrise a fɛn dɔnni bɛ mun don o bɛ Mali la ka ca dɛ mais u bɛ minnu de b'a la t'a dɔn ni dun t'a dɔn e tɛ sanu ko dɔn e tɛ sanu bɔ cogo dɔn e tɛ sanu fɛn kɛ cogo dɔn e tɛ se k'a fɔ k'e ka Mali ka intérêt défend a la parce que e tɛ foyi dɔn a la e ko nana dɔrɔn k'i kalanlen don i bɛ se ka tubabukan fɔ i bɛ parti politique dɔ la donc minnu b'a dɔn u bɛ ban olu la donc administration ka o fɔlɔ ye fɔlɔ filanan fana instabilité bi karisa bila ala la sini o bɔra sinikɛnɛ karisa bila ala la min mana na o b'a ta minɛ e b'a dɔn e tɛ mɛn ala ka ban donc an y'a ye salle kɔnɔ ministre kɔrɔw kumana mɔgɔ minnu tun bɛ sanu ninnu ko kɔnɔ n'u tun bɛ kuluba n'u ye dɔ dɔn olu kumana Mali sanu bɔrɔ ba belebelew yɛrɛ directeur kɔrɔw nana kuma vraiment n'i y'u ka kuma bɛ fara ɲɔgɔn kan i b'a dɔn ko sanu u yɛrɛ bɛ a b'u yɛrɛ kɔnɔ gɔ kɔnɔna bien vrai que u nɔ b'a la dɛ an bɛɛ nɔ b'a la u nɔ b'a la ka tɛmɛ an kan mais u ye min kɔni fɔ ye o ye fɔ Mali ka sɔn de maliyɛnw de bɛ u kalannen bɛ nin ko in na o ka bɔ sanu gestion ka bɔ politique ko la a kɛ jamana ko ye mɔgɔ dɔw ka bila dɔnni bɛ minnu na ni tiɲɛnikɛ olu bɛ wele k'u ɲininka olu yɛrɛ k'a fɔ nin dɔnni bɛ na ne bɛ se ka nin ko in koro walasa Mali ka sanu hakɛ kana Mali bɛ sɔrɔ min kɛ sanu na o kana fɔlɔ parce que problème tɛ k'a fɔ kɛmɛ o kɛmɛ an ka mugan min b'a la o ye automatique de ye o an y'o dɔn o ye automatique de ye o yɛrɛ a ka dɔgɔ dɛ mais o yɛrɛ ti ka se ka baara ka n'o yɛrɛ baara ka ɲɛ an bɛ sanu bɛ yelengu dɔɔni o yɛrɛ de fana tɛ se ka baara ka ɲɛ o min tɛ ka baara na parce que n y'o de kun fɔ nin ye o kun de dɛsɛ ni a dɔnbaliya mɔgɔ minnu b'a kunna k'a fɔ k'u ka Mali ka nafa géré la olu t'a dɔn minnu b'a dɔn olu tɛ bila a kunna parce que olu tɛ dala politique mɔgɔw nɔfɛ k'u ka sabaraw ko k'u ka fɛnw ko k'u nɛmu donc maintenant u t'u bila yen an baladan k'a fɔ ni tun ye Masa Kɔnɛ ka ɲɛ fɔra cogo min na fɛɛrɛ ka tigɛ la sanu n'a ma ɲɛ k'a bɛ bɔ an ka jamana kɔnɔ k'a kɛ nafasɔrɔ sira ye ka ɲɛsin jamana ma ala ka kɛ ten n'an bɔra ye commune Mariko ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ na wulikajɔ tun bɛ yen wulikajɔ min n'o ye gɛlɛya ye kosɛbɛ a kɛra so ye ka sira dɔw tigɛ ka tila ka dugu dɔw k'a kɛ hali musow tɛ se ka taa jiginyɔrɔ la k'a sababu kɛ ko dugu dɔw jɛnna ni jadawala tigilamɔgɔw ka hakilila ye k'u ma sɔn ka don da fɛ dugu 14 u farala ɲɔgɔn kan ka wajibi sugu k'o dayɛlɛ u yɛrɛ dama dugu ninnu kɔnɔna na gɛlɛya b'olu minnu kan n'u tɛ se ka taa yɔrɔ la k'a sababu kɛ jadawala tigilamɔgɔw kɛlen bɛ ka yɔrɔ dɔw tigɛ ka b'u ni u ɲɔgɔn cɛ o kɔni kɛra u y'o sugu de kɛ ni min bɛ n bolo bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ ye sanko ka se k'u ka nafɛn ko jate sɔrɔ ye o kɔfɛ u ye wulikajɔ ka ɲɛsin office ma o maaw ye wulikajɔ kɛ ni ka se ka dɔgɔtɔrɔso dɔw ka yɔrɔ dɔw ɲini dugu kɔnɔna na k'o kɛ dɔgɔtɔrɔso ye musow bɛ se ka taa peseli la ye cogo min na u farala ɲɔgɔn kan dugu 14 a musolakaw b'an bolo ni waati na nɛgɛ kan an k'u lamɛn. Ne tɔgɔ Umu Berete Adama Kana dugu 14 gɛlɛya de b'anw kan
andi ka taa kungo kɔnɔ andi sugu jɔ andi ji ɲuman an t'a sɔrɔ k'a min dɔgɔtɔrɔso t'aw bolo an sera ja ka wari la u y'an ka mɔgɔw ta k'an ka nafolo tiɲɛ k'an ka mɔgɔw minɛ k'u faa jadisiw nka donsow dun ye anw gana an bɛ donsow fo ka sinali fo yaki wɛrɛ la ka yakuba kulubali fo kanjana ka lasina ɲuman da fo adama kana k'an ka donsoba fo Sina Damele, Betroala, Kamorba Damele fo ɲɔnɔ, Bezobado, ka Nama Tarawele fo Segu, an ka foli b'u ye. An bɛ lafiya o lafiya olu ka lafiya don. Sisan kɔni an b'a fɔ an musow bɛ jigin hɛrɛ nta an ka musow dɔw y'u denw wolo sugu kɔnɔ. Fɛn dɔ kuma na ka ɲa. An b'an ka donsow fo. Degun min b'anw kan yan bi n'o dɔgɔmin jadisiw ka degun. Kɛlɛ yɛrɛ daminɛ an fɛ nin y'a kalo 9 ye lafiya t'anw ye. An tɛ se ka sugu jɔ. An bɛ sira minɛ n'an ko an bɛ taa jadisiw d'an ma an ɲɛ sira la u b'an minɛ k'a fɔ k'u b'an fa. An ye kuru de dilan yɛrɛzamu yɔrɔ la an bɛ taa tigɛ o de kɛ donsow de bɛ da don tin dɔw kan u taa jigin yɔrɔ la. Ni min bɛ peseli kɛ i tɛ peseli i bɛ kɔnɔ ta fo ka taa se jiginni ma i tɛ pese sira tɛ i bɛ taa yɔrɔ min na jaka wɛrɛ sugu an b'o de jɔ an y'o jɔli daminɛ nka an bɛna sira kan an ka nasɔw n'an ka sukaro bɔrɔ n'a bɛ k'a bɛɛ fili jira kama o tɛ bɔrɛw fara ka tasuma bila an ka wotoro la jadisiw an ye jaka wɛrɛ bila san ye sugu dɔ de namara san an ka naw de sɛnɛ an ko nin na san de fɔ san ye min kɛ hali kɔgɔ na sisan an t'a sɔrɔ k'a kan ka na a ka ca kalo kelen o de kama sisan an ye sugu de dilan sisan sugu dɔw de dilan sisan an bɛ ka an ka naw sɔn kɔnɔ sɛgɛ min b'anw ala de b'a dɔn ni y'a kalo 9 de lafiya t'an ye donsow de bɛ kɛnɛ k'a lafiya Mariam Kulubali ka bɔ yɔrɔ so ne bɛ ɲɔnɔ cercle de la zone de Moledo jadisiw ka taga n'u ka gɛlɛya de b'an kan an ka malo bɛ foro kɔrɔ o ma se k'a kan an bɛ taa dɔgɔtɔrɔso min na o y'an kunbɛn an tɛ se ka taa bilen an ka tin dɔw de bɛ ba tigɛ ka taa fɔ bakɔfɛla la an bɛ taa sugu min na o y'an ka mɔgɔw minɛ k'u faga an yɛrɛ obligé la ka diyagoya sugu dɔ de dilan yan nɔ an bɛ lafiya o lafiya la yan bi an ka donsow ka lafiya de don an bɛ donso ninnu fɔ k'u barikada jamana lakanabɔ ala k'u bɛɛ lajɛlen ni kisi jamana ala k'a bɔ bolo la jamana ɲɛmɔgɔ k'u k'u kɔ filanan dɛ ɲɛ tɔɔrɔ ni gɛlɛya y'an ta ye banaw b'an kan baloko dɛsɛ b'an kan anw cɛw tɔ la an cɛw ɲɛnina malaw jɛnina malaw du foro kɔnɔ u ma se k'a kan an kɔni bɛ tɔɔrɔ ni gɛlɛya la bi dɛ jamana ɲɛmɔgɔ k'u k'u kɔ filanan u denw ma se ka kalan kɛ Fatumata bɛ Kasɔngɛ ka bɔ Kanjara degun de bɛ anw kan bi jalisi ye anw degun k'anw tɔɔrɔ ka taa s'a dan na ala ni donsow olu de ye senbala d'anw ma dɔɔnin k'an ka kungow jeni k'an bali an ka jabaforo baara la kungo kɔnɔ n'an ka mɔgɔw taara jabaforo b'u gɛn ka kisɛ fili ni yɔrɔ min i b'a boli cogo o cogo u t'a t'i la an kɔni degun la an ɲɛnina n'an ka mɔgɔ min baara la an bɛ ba min tigɛ ni kun na ka taa n'o ye dɔgɔtɔrɔso la ala de b'anw dɛmɛ maa min mana don tin na jigi si t'a la fɔ ala fa kɛra ani donso ninnu jadi ala k'a bɔ an kan ala k'an kolo suma a lakalisi bɛ ala fɛ ala k'a d'an ma nana dɛmɛ ka bɔ adamakan na an bɛ komini marigo de la k'a ta adamakan na ka taa bila fo biyagu wɛrɛ fabakɔrɔ fabakura a bɛɛ lajɛlen bɛ gɛlɛya kɔnɔ bi nin ye anw kalo 9 ye an ni ɲani de bɛ ɲɔgɔn na an kɔni b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u k'an magɛn tɔɔrɔ ni gɛlɛya dɔrɔn de bɛ anw fɛ yan nɔ an bɛ hɛrɛ yɛrɛ mun na bi an b'an ka donsow de ka hɛrɛ la an bɛ donsow fo k'u barikada u jɔn an ye jigiya mun kɔrɔ yarabi ala k'an n'u bɛɛ jigi fa an bɛ dugawu kɛ yarabi ala ka gɛlɛya ka kɛlɛ ka bɔ an ka jamana sen na muso ninnu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan dugu 14 an bala k'a ɲɛma o ye cɛlaka ye n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ alu kulubali la n'u b'a wele ko ave alu ale yɛrɛ kuma ta ka tila k'a ka nisɔndiya yira ko sɔrɔsiw sera u fɛ kunungo baloko la ka se ka ɲancɛla baloko ni ka se k'o bilasira nga b'a fɔ a ka kɔrɔfɔw la ko maire kɔni cɛnɛla ka kan k'u ka maire kɔni k'a ye gɛlɛya d'u ma sigi la alu kulubali kuma min fɔ o filɛ ne tɔgɔ ye alu kulubali dɔw bɛ n wele ave alu gɛlɛya min fɔra ye nin ye o de bi yan koyi anw dugu 14 de bi yan an ye ɲɔgɔn ye ka fara ɲɔgɔn kan dugu 2 b'an cɛ ma olu datugulen don pewu tɛ se ka bɔ su tɛ se ka bɔ tile dugu 14 faralen ɲɔgɔn kan an bɛnna k'an ka wuli k'an jɔ pour que o dugu 2 in bɛ se ka libérer cogo min na o ye Fabakɔrɔ ani Ɲancɛla jɛkulu in faralen ɲɔgɔn kan u y'u ka danaya ka kani k'u ka ɲɛmɔgɔ ye ka anw délégué an taara Segu yan'an ka taa Segu an sera ɲɔnɔ commandant ma ka taa an ka lettre d'a ma gɛlɛya min b'an kan lettre dilen kɔfɛ an tɛmɛna ka taa Segu réseauba bilala an ɲɛ ka taa gouverneur fɛ an taara ka taa lettre du gouverneur ma o bɛnna mercredi dunya dɔ ma o kunɲɔgɔn mercredi an tilala ka segin an taara o yɔrɔ kelen in na gouverneur ko an ma ko ne y'aw ka maire wele kunu tarata n y'a ɲininka yala mun gɛlɛya b'i fɛ yen k'a ko ale ma ko gɛlɛya tɛ yen ale ko a ma gɛlɛya tɛ ka commune kɔnɔ k'a ko gɛlɛya tɛ yen ale ko a ma Fabakɔrɔ t'i ka commune na wa a k'o bɛ n ka commune na yala Ɲancɛla t'i ka commune na wa a k'o bɛ n ka commune na a ko kuma ni gɛlɛya tɛ yen nanyɔrɔ la Segu yan n bɛ balo d'i ma i ka t'o di Ɲancɛla ani Fabakɔrɔ k'a y'ale jaabi ko don tɛ se ka kɛ yen ale ko a ma don tɛ se ka kɛ yen yala mun de bɛ yen k'a ko yɔrɔ datugulen don jadisiw fɛ ale ko a ma e ko ne ma ko gɛlɛya tɛ yen e ko k'o datugulen don jadisiw fɛ donc ale yɛrɛ tɔɔrɔ la ale y'a ka telefɔni tigɛ anw dugu 14 min bi kan ka nin jɛkulu in labɛn e k'u da y'anw tɛ parce que mɔgɔ jigi y'i ka ɲɛmɔgɔ de ye an ka maire an bɛ se k'a fɔ a y'an to kuru kɔnɔ an selen ba cɛ ma a ye kuru kari 4 ni min kisira i kisira n'i tora yɛrɛ maire a dabɔ anw ka to de dɛ a tɔgɔ ye Burama Jaabi ale kɔni a m'a kɔfilɛ anw na fiyewu farafin fɛn fɛn kɛ Mali la ale de y'o ɲɔgɔn k'anw na yan lafiya si tɛ anw y'an ka sigida in na yan
an ka musow taara n'u denw ye jaga wɛrɛ dɔgɔtɔrɔso la k'u bɛ t'u bolo ci jadisiw taara du nɔfɛ dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ yen dɔgɔtɔrɔ yɛrɛ hali den b'a ka quartier nin ye k'a d'a ma u filila u bɛɛ la dɔgɔtɔrɔ yɛrɛ wulila k'u jɔ ka se ofisi ma parce que ofisi bɛ ka so dɔ jɔ anw fɛ a ka moniteur kan ka bila min kɔnɔ dɔgɔtɔrɔ yɛrɛ de taara ka t'o ɲini pour que an ka denw bolo bɛ se ka ci cogo min na musokɔnɔmaw ka peseliw bɛ se ka kɛ o so min sɔrɔla passement de bɛ kɛ yen mais tabali t'a kɔnɔ yɛrɛ ka musow jigi yelen t'a kɔnɔ a kɔni kɛlen bɛ degun da bɛɛ yan kan Abdoulaye Coulibaly ka sanga i ka wale ɲuman dɔn ma e ka nin radio so a dayɛlɛlen an ye nafaba de sɔrɔ a la an b'i fo i ni baarakɛɲɔgɔnw dan tɛ foli min na aw de bɛna kɛ sababu ye k'anw ka gɛlɛya in bɔ k'a bila kɛnɛ kan n'o tɛ lafiya t'anw ye dɛ ala ni donsow sababu anw sera ka fiɲɛbɔda dɔ sɔrɔ an ka laɲini na gouverneur ye malo caman di ka na n'a ye an yɛrɛw bɔra an taara sarasiw kun bɛ ɲɔnɔ an bilal'u ɲɛ an taara fabakɔrɔ an taara ka taa ɲɔ dɔ di ye o don ni bi cɛ ɲancɛla ɲɔ maralen don fabakura magasan na a ma se ka ɲancɛla sɔrɔ ala ka dɛmɛna kunu irisiw ni an ka sarasiw u bɔra an ka yan u ye lawudu min bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ bi de ɲancɛla ɲɔ kan ka se ka don donc an ka gɛlɛya in a ye ɲɛ an ma aw kan k'a lase yɔrɔ min na a k'a lase walasa an bɛ se ka fiɲɛbɔda sɔrɔ n'o tɛ anw tɔɔrɔla an degun na hali juma tile bennen an ka mɔgɔw kɛlen k'u ka jabaw sɔn juma wula fɛ sibirisiw ka dugu jɛ sibiri la jadisiw nana don o foro kelenw kɔnɔ u b'a jabaw foroki u bɛ sɛw bɔn k'u fili u bɛ sufɛnmugu bɔ k'u fili i b'a fɔ lamu yɛrɛ de b'u bolo wala wɔlɔsɔ de b'u bolo u bɛ jaba kan karamɔgɔ anw lafiya an tɛ yan dɛ ala sago i sago. an bɛ dugawu kɛ yɛrɛ bɛ ala ka nɔgɔya ni ka sabati mara in nun kɔnɔ na ka wulikɛjɔ hali bi ka ɲini jamana ma ɲɛmaw fɛ u bɛ wulikɛjɔ min na cɛsiri ka se ka dɔ fara hali bi basigi lafiya bɛ se ka mara ninnu sɔrɔ cogo min na ala ka kɛ ten n'an bɔra ye kɛrɛnkɛrɛnnenya dɔgɔ firi marabolo kɔnɔ na wulikɛjɔ min tun bɛ yen bi na kow bɛ cogo di Morikɛ Kulibali b'an bolo nɛgɛ ka nin waati na e jɔn ka bɔ mini. ne tɔgɔ ye Morikɛ Kulibali ka bɔ Dɔgɔfiri. Morikɛ Kulibali dɔgɔfurancɛ in kɔnɔ na Mali sɔrɔsiw ye wulikɛjɔba kɛ Dɔgɔfiri fala kɔfɛ o kɔfɛ sɔrɔsiw talen kɔrɔ kɔfɛ mɔgɔw kɛlen kɔfɛ k'u ka lamɔw daminɛ ko jariwala tigilamɔgɔw tɛgɛ da maa dɔw ka fala kɔfɛla la a ko kɛra cogo di. an ka jamana sigiɲɛlakaw ni irisiw ye munumunu talen minnu k'an kɛ falakɔfɛlaw la yan mamurutilen minnu kun di dugu kɔnɔ a caman kuma sera k'i ɲɛma dugu tudawolo ninnu fɛ irisilaka ninnu taalen kɔ ka bɔ o lamini kɔnɔna na a maa kelen kelenw de tɛgɛla ka na dugu kɔnɔ tuguni kalaba ka na daga sigi dugulamɔgɔw da k'aden sugu kun ye ntɛnɛndon ye jabali buru serila dɔ de wulila ni buru ye ka buru siri a ka sangili kɔfɛ buru ba ka taa k'a bɛ taa siri sugu kɔnɔna in na a tɔgɔ de ko Dawuda Danbɛlɛ jabali kan yɛrɛ tɛ mɛ buru serilaw kɛmɛ k'a ta baara la o kɔni ye o jaso ka taa n'o ye hali bi kunnafoni bɛ se ka sɔrɔ o la n'i y'a dɔn an ka fanga bi fan min fɛ dama u b'o fan bila pewu ka t'u ɲɛma dogo mɛ ni fanga taara ka bɔ dama u bɛ laban ka na o yɔrɔ kelen la tuguni anw minnu ye duguden anw de b'a ko ninnu caman kalama o de kama y'a ɲini u fɛ u k'a essayer an n'u ka se ka jɛ ka baara ninnu kɛ ɲɔgɔn fɛ pour que ko in ka se ka kuran k'a jɛ. an bɛ don min ko bi farabugu ni aw cɛ a sera u bɛ cogo di. ko in b'o gɛlɛya la hali bi maa se ka taa farabugu maa se ka bɔ farabugu kan na n'u kɔni ye ko fanga bɛ yɔrɔ min na u b'o yɔrɔ bila mɛ ni fanga tununa dama dɔn u bɛ se ka na installer o yɔrɔ kelen la fo wulikajɔ de kɛ ka se ka kunsiri o dan na an kɔni y'u ye an nisɔndiyara o bi baara yɛrɛ la an b'a kalama nka n'u taara ka bɔ fan min fɛ dama maa ninnu bɛna ka na o yɔrɔ kelen de la hali bi. an ye kunnafoni sɔrɔ fana k'u ye alimami dɔ minɛ fala kɔfɛla la o kuma ye tiɲɛ ye wa. o kuma ye tiɲɛ dugu dɔ bɛ yen nɔ ko Tumuni o alimami minɛna o ye Bɛlɛ ye an kɔni tɛ minɛ kun dɔn a la an laban ka kunnafoni sɔrɔ k'a fɔ finitigilakaw ye nali min kɛ kɔfɛla in fɛ finitigilakaw nalen jara cɛ o cɛ ɲɛ f'i ka fɛ taa se fila hali bi an b'a ɲini u fɛ ko reseau kɛ ka na u kana se ka yɔrɔ in furan k'a jɛ pour que jamana sigidaladen bɛɛ lajɛlen ka se ka lafiya o kɔfɛ Abdoulaye Coulibaly an ye kunnafoni lamɛn réseau sanfɛ kɛrɛnkɛrɛnma n'a b'an ka donsoba kun kan n'o de ye Sɛnɛ Danbɛlɛ ka bɔ B3 la an balimamuso y'a jira n'o ye Umu Coulibaly k'a fɔ ko Sɛnɛga daga in n'a ma wuli ka bɔ yen olu tɛ lafiya an bɛ min fɔ an balimamuso ye olu de ye baara in gɛlɛya Sɛnɛ bolo sabu ka d'a kan n'i ye kɛlɛ in jateminɛ Abdoulaye an kun b'an ka hɛrɛ kɔnɔna na an b'an ka lama la ni maa minnu ye donna ɲɔgɔn gasi la dama an ka gendarmew n'an ka polisiw kun b'o de ɲɛnabɔ mɛ k'an t'o sigi la jariwala tigilamɔgɔw de bɔra ne kɔrɔtɛ ka na kɛlɛ co an kan sigida denw y'a ye sisan cogo di n'an fana bɛ wuli k'an jɔ ka fara ɲɔgɔn kan pour que an kana se ka kɛ jɔn ye jadiwale min nalen filɛ sa a bɛna an bɛɛ lajɛlen kɛ jɔn ye Sɛnɛden ye lancement kɛ ɲɔgɔn mara n'a dugu bɛɛ lajɛlen la u ka fara ɲɔgɔn kan u ka kɛ cɛbɔ ye ka se ka ɲɔgɔn minɛ ka kɛ fakelen bakelen mɔgɔ sɔrɔ u ka se ka kɛlɛ in minɛ olu de ye baara yɛrɛ gɛlɛya Sɛnɛ bolo k'a sababu kɛ maa dɔw sɔrɔ dugu kɔnɔnaw la minnu n'olu ka hakili danbɛ jariwale tigilamɔgɔw kan olu ma sɔn Sɛnɛ ka hakilila ma fiyewu ka se ka kɛ cɛbɔ ye ka regrouper ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛlɛ kunbɛn donc olu de ye baara gɛlɛya Sɛnɛ bolo faali kɛra dugu min na fɔlɔ ɲɔgɔn mara yɛrɛ bɛna dugu bɛɛ lajɛlen o kɛra Ndomuguba de ye Ndomuguba de la tarata dunan dɔ fɛ dɔ de taara fa sugu fiɲɛ kɔnɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna ma jarisiw y'a kɛ sa n'u ye donso kibaruya mɛn dugu min na u bɛ t'o faa n'u ye donso kibaruya mɛn dugu min na u bɛ t'o faa ma donso bɛ buruburu la ka bɔ i ka dugu kɔnɔ ka taa fara ɲɔgɔn kan D3 de la ka se ka kɛ dagaba ye D3 la o de kama D3 dugu siège kɛra D3 ye k'a fɔ ko Sɛnɛ siranna fo ka taa sigi dugu caman la k'a kan ka taa dugu sogo fɛ i b'a ye olu de ye baara gɛlɛya Sɛnɛ bolo
Pere ma le ka dogofri min tanu amba fula ka barka da amba jirala ni ye dogofri ka se ga nyom ne di dogofri dugu ta ani sejin du kelen di dogofri dugu kono du ni se kelen me bo ka fara kele chawka dugu ala dugu shezi du nga dugu shezi bayra fana be dugu ni na fara ko kele bina dugu kilenga ami nyom wala yoro be ka fara nyom ga dogofri go la ke di kono na soro lu fana ku soro sene tama du ma kilin afle gela mi ngono agun do gele kono hali bi amba jamba no amsula ama chen nu soro hali bi ka fara nyom ga du ma kile ke cheboy ibaye mangan di bastasa e men na kera au bana ga fara nyom ga do hadi bi jalmo wol tigra mo ka do hadi bi dozo ka o gele di nyom nga ka o ma an dozo ba an ya doni ni wala diri an kenya do fanye jate menina ye fula de do mine ka to bi jikere de la kana na be to la ka sega tege ya sega tra no me yala ya fula de bla ka da so muma a jate ga de umoru en6 mba bere gile kalama an ga fen ba mun hakili kwa kala na kana de sigi data do jena ni jade wala tigla mo ga hakile do ku ti jeno ga hakile o mun jena no ga hakile mi jena no ga hakile ko ni o ko de tinu be kana kili o ko do te dugu kono bu sago ga dugu kono bu ti te dugu fala ko te dugu ataki hanu de hu bulu ga tu nyama do awde ka dugu kono o mana na fara ko anu be kana kili ndama o ma ibai son tala kwa mun ye denga ta uni jade wala tigla mo che o ka e se kana dozo yoro la uni dozo ke do dagele be ka bo dagele be ala barkala bi anga jamana tigla ka bi wuli ka jom ena bi uni dozo ka siga fara nyonga mu go so manga na siga ba an mu tuum nga sego tuma korola ambalona ka foni tue morge kulubali kanye afra choko mina yarabi ala wuli ka joka sega unoro sango ma ubisega lafia sigi kona na choko mina namburai me ka do ka fo buguninga ufe Musa Kone ale me na soro na tume wele ko sedasi Musa Kone kerene na be benga e ka do kulu kona na bi aya yira ka fuka jamana kona na bi ko wuli ka jo de kanga keka soro te fanga ne ka de me takanya suma Musa Kone kuma mi fo ufle le to e Musa Kone ni conseiller Buguni Merila mouvement bengan coordinateur régional fana yenye Buguni kona fuanchela fanga mimba kuna bi malika kani to an kuna ka watike bibi nane politique mo mais c'est ka fo depuis démocratie nana ambe politique kono fo kana se bi an dado na kuma wula an ba kuma ke an ba joro wula bi ga an ye fem mun famia o politique fanga kono o ye décédé si politique fanga nana ke adamina na alpha la démocratie nale alpha ya take otala atete nana o ya take transition kungoni do kelo kono jongunda o ye doke aya yi watininge otala ibe kan nana o ya take ga an ye munye politique re kono ka damne 92 kana bla fo 2022 la sambi saba nyondo a sambi saba kono anya ye jongo ala on politique mo on desela nan desela jamana be la hala min kono jamana to kun doni do jamana be effacer ka bo afrika tere ka bon ni so su nana o fanga boy kana usigi on ya ye bibi na lakana chen la lakana asabatilendo parce on we fe buguni ambi ni kun bola on fe buguni a wati temena 600 kibeta bamako yani ka wule se bu traverser ini samba be nyona an ga buguni ga 2000 falo o sira kan 600 akacha ga bibi na depuis so su nana falo bana ala da o lakana mima on ko de la kan be transition soutenir ou ka wati doke ou ka jamana ni lakana ka jamana bo dinge kono ni jamana bola dinge kono on be so kata election oye on ka position on be min nyini politicien befe frontière fanga mi flan kuna bi nunu de be se ka jamana bo dinge kono parce que ki nyajo toabu ken nyela ka fin do fa politique mo tesede anga na nyogo ngeola parce que ni politique mo ta politique mo lu de jamana na fulu takata bla ko fe toabu fe bangila e ka milliard temps milliard keme fla abe mo min ka so aka bangila o yi bolo tigi de dawo ki nyajo nyela ka foko ibe chien do fa itese ni o fa bi ka ba ni bloquer boye jamana na fulo mi fana chien abofo parce que toabu be ko do ke auna anga mo kala ne bawo mase ko famu alsa ni toabu ye million keme dima ablay kuna a million keme numéro de bubolo o le wa ni glan nous e wa glan o be bi datita an wa min bo bi datila abe damine 100 misali ala katabla 1000 la numéro min bo kono lubo de don e mono wa kelen chien katabla o ka bangila do a numéro bubolo domina ne ko kibe u soso do bi ka numéro bo ka rela yani ta o ka jamana wa la kana bla ni ma to on tala amba fo jamana deunye ko yeni deke walma on be jamana deun na wuli ka bla contrôle o de kama politique mo te se ki nyeje to bula ka chien fois ga soazin nunga wate kofe watu e boloku nata obla bangila ni e ku ma ko kana voyager ou la fiale parce que voyager ne bu déranger o de kama ulu be se ka jamana bo dinge ni kono parce que ulu te se ka jamana to abu bolo ku sa ko kala
olu de bɛ se ka jamana bɔ dingɛ kɔnɔ ni jamana bɔla dingɛ kɔnɔ sisan ninnu ka élection ɲuman na bɛn hali ni politique mɔgɔ min sigila diyagoya i b'olu de ka chemin suivre o y'a sɔrɔ olu ye jamanadenw deli taabolo ɲuman dɔ de la an bɛ min fɔ politique mɔgɔw ye minnu b'a fɔ ko furancɛla fanga ko le 27 février k'u ka mandat kan ka ban n'o banna anw t'u jate mɔgɔ fɛn fɛn b'a kumaw fɔ la a bɛɛ tubabuw ka cidenw ye ka nafolo dɔw d'u ma k'u bila mission dɔw de la o kumakanw de b'u da minnu yɛrɛ b'a fɔ ko marché kalo la an bɛ bɔ ka marché u k'u sabali u kun'o kɛ mɔgɔw tɛ jamana cili fɛ n'u ko k'u bɛ bɔ a bɛ kɛ kojugu de wa an kana sɔn fana tubabu k'i sigi a ka jamana kan k'a fɔ k'a bɛ transition date fɔ an ye farafin président si ka n'i sigi a ka jamana kan k'a fɔ k'u bɛ transition date fɔ an ye an bɛ min fɔ maliyɛn bɛɛ jamana fila bɛ mali lamini na dɔw bolo ko anw niw don jamanadenw t'an juguw ye nka jamana fila min b'an lamini na n'o o jamana ɲɛmɔgɔw t'an fɛ o ye Sénégal ni Côte d'Ivoire ye san kelen kɔnɔ anw bɛ miliyari 300 ani kɔ de la don Sénégal kun san kelen kɔnɔ anw bɛ miliyari 200 ani kɔ de la don Côte d'Ivoire kun anw ka fɛn bɛɛ bɛ bɔ yen donc olu tɛ fɛ anw ka lafiya parce que n'anw lafiyala dɔ bɛ bɔ olu ka sɔrɔ la o de kama olu bɛ anw degunnen de fɛ waati bɛɛ anw mako ka gulon olu la fo maliyɛn k'o faamu k'a fɔ ko n'i ko k'olu ka fɛn dɔ fɔ Mali kungo la o tɛ ɲuman fɔ nka mun ka jugu Mali ta la ni fɛn bɛɛ o Mali yɛrɛ politicien ye anw ka politicien dɔw de bɛ yen minnu yɛrɛ tɛ jamana ɲalen fɛ u tɛ jamana ka hɛrɛ fɛ olu ta ye mun ye n kelen ni pe ka nafa ne denw ka taa kalan kɛ kɔfɛ hali ni ne muso bɛ jigin a ka taa jigin tubabu jamana dɔ kan n den ka se ka nationalité américaine sɔrɔ walima nationalité française sɔrɔ k'o to olu kun na ni olu denw b'o sira kan olu mago tɛ Mali la parce que olu b'a fɔ de n'a ganna Mali la anw bɛ taa France walima n'a ganna Mali la anw bɛ taa États-Unis en tant que u b'olu kunkolo la olu tɛ Mali lafiyalen fɛ k'a fɔ diɲɛ bɛɛ Mali de ɲɔgɔn tɛ diɲɛ kɔnɔ parce que maliyɛn bolo ko n'anw tɛ tubabuw bolo dɔrɔn k'o y'anw salen nafolola fɛn min bɛ Mali dugukolo juguya tɛ diɲɛ jamana si kan an bɛ jamanaba minnu ta ko nafolo b'u bolo olu ta ye pétrole ye n'i ye Qatar ta bɛɛ b'a fɔ ko nafolobatigiw don pétrole de b'u fɛ n'i ye Kuwait ta bɛɛ b'a fɔ ko nafolobatigiw don pétrole de bɛ yen n'i ye Arabie Saoudite ta bɛɛ ko nafolobatigiw don pétrole de bɛ yen nka fɛn sugu ko nafolo b'a la a bɛɛ bɛ Mali de la o pétrole min filɛ o bɛ Mali la caman sanu b'anw fɛ yan caman jama bɛ yan caman bauxite bɛ yan caman lithium bɛ yan caman uranium bɛ yen gazi bɛ yen phosphate bɛ yen ji yɛrɛ dɔ fana sɔrɔla Mali kɔnɔ ko ji min ɲɔgɔn tɛ diɲɛ bɛɛ bon i tɛ nin fɛn bɛɛ sɔrɔ diɲɛ jamana si dugukolo jukɔrɔ ni Mali kelen tɛ n'i y'a mɛn tubabuw tɛ fara la gansan wa Mali kɔrɔnfɛla fana n'i ye yen sɔrɔ k'i installer e bɛ diɲɛ bɛɛ ye n'i y'a ye jamanabaw tɛ fara la a kun de ye ninnu ye nka politicien juguw bolo Mali yɛrɛ tɛ jamana ye ko min bɛ se k'a yɛrɛ ta pétrole bɛ ka jamanaba nin caman kɛ fɛn ye olu ta dan o kelen a fɛn sugu bɛɛ bɛ anw de bolo yan mun kosɔn anw tɛ kɛ fɛn ye parce que tubabuw bɛ na anw ka mɔgɔ kalanninbaw yɛrɛ de hakili minɛ n'u y'olu hakili minɛ olu fana bɛ jamanadenw tɔw fana hakili minɛ k'a di tubabuw ma tubabuw ka laɲini o de bɛ sabati komi sɔrɔdasi ninnu nana sisan olu bɛ k'o bɔ dingɛ kɔnɔ o dun t'anw ka politicien jugu ninnu arranger o fana tɛ tubabuw arranger u b'a fɔ ko sɔrɔdasi ninnu bɛ ka coup d'état minnu k'a tɛ constitution kɔnɔ ni ninnu ka fɛn banna Mali bɔra constitution kɔnɔ a mɛnna o depuis IBK ka fanga kɔnɔ Mali bɔra a kɔnɔ mun ye députéw ka mandat prolongé o tɛ constitution kɔnɔ mankan ma k'o la o parce que o tun y'a politicien ye parce que n'olu bɛ dɔ sɔrɔ ka dun o tɛ mankan kɛ. an balona k'a fɔ nin tun ye Musa Kone kan ye a fɔra cogo min na an ka jamana yarabi Ala fɛn fɛn bɛnɲɔgɔnya ye ka se k'an ka jamana basigi ka Mali bila o sira kan Ala k'a kɛ ten n'an bɔra yen an bɛ taa jamana kɔkan na Siri Kulubali mun b'e bolo bi. an karamɔgɔ Congo RDC jamana kɔnɔna na maa min ka baara ɲɛsilen bɛ bɛn ni keleya ma diɲɛ seleke naani jamanaw kɔnɔna na o ɲɛma danga ale ye taama kɔni ta ni ka taa Congo RDC jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnen wa dugu min bɛ n'a bɛ f'a ma ko Juju ka sababu kɛ nin waati in na lakanabaliya kɔni ɲɔ ɲamɛ u ka maraw kɔnɔna na maa min ye gɛlɛya sɔrɔ n'u y'u sigiyɔrɔ bila a bɛ se ka wulikajɔ kɔni ta ka se ka dɛmɛɲɔgɔn dɔ ta ka ɲɛsin olu ma cogo min na a kɔni y'a yira k'a fɔ jamana ɲɛmaaw la k'u hakili to nin ma kofɔlen ninnu na kɛlɛ banbali min b'u ka jamana kan a bɛ se ka ban cogo min na n'an bɔra an bɛ taa Laginɛ Conakry jamana kɔnɔna na maa minnu kasaraliw ni na septembre kalo tile 28 san 2009 ka sababuya kɛ jamana jɛrɛ dɔ senfɛ u ka kiriw baaraw kɔni daminɛna Laginɛ Conakry jamana kɔnɔna na nka yira k'a fɔ ko kiri kɔni bɔra dɔgɔkɔrɔ ka sababuya kɛ ko kiri kan ka kɛ yɔrɔ kofɔlen min na ko yɔrɔ in kɔni k'a ka dɔgɔ kɛra sababu ye ko ni kiri bɔ a dɔgɔkɔrɔ n'an bɔra an bɛ taa Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na ko ni basa kɛlɛ kɔni ma ban maa ka n'i sigi ko n sen t'a la Côte d'Ivoire jamana bilama kɔni a kɔni kɛlen bɛ kinigini ko ye Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na jamana kɔnɔdenw kɔni ka kuma cayalen bɛ dala dumunifɛnw olu sɔngɔ kɔni bɛ ka yɛlɛ a kɔni yirala k'a fɔ ko tulu sukaro fo ka taa se sogo ma essence nin bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ ka gɛlɛya maa caman kɔni y'a yira k'a fɔ ko n'i y'a ta 100 sara la ko k'a ta 10 na ka taa se fo 40 ma ko bɛɛ lajɛlen kɔni farala u ka dala dumunifɛnw ma n'an b'a fɔ ma ko 40% an karamɔgɔ min sɔrɔ kɔfɛ kunnafoni dɔ de tun ye nin an bɛ dugawu kɛ yarabi Ala Ala ka gɛlɛya min bɛ yen a gɛlɛya fɛn o fɛn n'i y'a sɔrɔ o de bɛ ka kɛ sababu ye ka gɛlɛya se adamadenw ma Ala ka gɛlɛya in ni k'a bɛɛ lajɛlen kɛlɛ ka bɔ an sen na an n'an badenw bɛɛ k'an ka jamanaw bila basigi ni lafiya o minɛ kɔnɔ k'an se k'an dɔgɔkɔrɔ la min da ka d'an na Ala de b'o dɔn yarabi Ala k'an bila o sira kan